Nye chenye ina fo mɔgɔ ɲɛnɛma ba ka sɔrɔ mɔgɔ langolo filama tɛmɛra. Aka kumakan de ne ba ne ma nasɔngɔ sɔrɔ dɛ wali ne fa ne ma nasɔngɔ sɔrɔ dɛ. Ne ko ni min fie. Ko mana tɛmɛ ni kɔrɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo. Ere muso ye. A ka kan I ka sabali. Barisa cɛ tɛ se k'a ka ko bila muso ye cogo si la. Aw ye jeliw ye. Aw de bɛ taamasiyɛn yira mɔgɔw la. N'i ka ladilikan bɛɛ mɛn. Nka ne kɔrɔkɛ in kɛlen I n'a fɔ Série su. A suma a t'a kɛrɛfɛ mɔgɔ sɔrɔ fo yɔrɔ jan mɔgɔ. Ba. Mena ka ni kona. Don. A benge ka soli ka wele tanto. Akadi koni. Ama juguya. Koni famana I kuna fonyama. Mumina boyla na so bashitila. O jara benge. Suna tungera famai. Na mafa. Ko ni sumolo be mo famai ko. O etien. Sune be mo gotu no. Sinon, n'era te fama duama. Zara. Iwe na kumbado. Ai. Yero efleri. Ebe kodo tui. Itoligi kelekungo. Kasoro oli radi kelekungo. No koga be wuli na fa dungodo. On shit segu boy okolala. Les déroulés koyola de depuis ne fitini e ma de teganya sinima ka tine bolo tanto o kumana ne ko jukuba do de kya aha iye ko jugu ngede ne wona ko jugu era de fine o e ko jugu jume Zara mo ko balma de bisigira kelege eni ka jawro kan ko ne bala ka me mo di dago da era dama waka fone ou bien avec kunani on se ka ko e kungola benye ato be kumbo femi kelere bana ere ama bane nima kelen ni ta ko ta era on bidin akoni tunkadini anga ko implata Barsa ne jelu bla kata kuma ka jawara fe wa ne terimuso ere fene nana kuma ne fe ikomi mɔgɔw tɛ jenga ke kili anga ni ko nkenga Zara mima kelen kun fanyi nte faka me derrière da tout ok ikomi antume Paris dola ale de kunye Paris tokai depuis Paris d'amener de quoi ma kadini ga ke Paris labai akwaya Paris forla de awili mo Paris forla mo al de kuma no ko kaja wara ye o kekele ye iba foko ni ga warte de mana kani awu de je ko ni bolo ne fene kwama na ka je ni Paris wari me femi nyai abo nyai Nego, aka pariwara reptijo jillani. Akume doni bo. Barsa anjama kumacha. Akume tijo wa kemeni wa biduru numanala. Igom. Wa kemeni wa biduru. Eba la oka je wole kota. Kone jibilité. Ils sont le blébana. Fandami ngam rofra. Oka je wa kemeni wa biduru. Akai. Ne jenako. Ne te jago. Ne ba ko sobe. Warbe boy yero. Warbe boy. Benye.
Bem Sungalo kalo jora la orma kalo momene de hanga suno alai Sungalo kalo jora ngoine kalo basila me de ante suno alai wa Sungalo kalo jora Sungalo kalo jora Sila meuga kalo jora Sungalo kalo jora Ngonyo bondeme kalo jora Mune kira join. Ega age to gi wuli ba. Ne mo go de ila. Join. Kore be ne do. Kana yire ko kallafi. Jamana ngona ya. Be be ne zo otro do. Ebe mu yara de ko o shis. Je. Itanda nga fanta ya to nyona. Awa fantanya. Ele ba nga fantanya jugo ya. Onege etoi. Ege sino na ka fantanya. Mon frère, ya klisi folo. Ebe mu ne ko di. La teo. I dogom so lo. Ko ne dogom so wa. Kajawara. Wala lo do. Kon jega mo fa chere. Muzo ko fo msenge. Ode kama. Nana o me kana madai. Igita fi dogom msenge. Ne dem so ga wari. Ni amadi. Wallahi ma wo kusibiranna. Eko ke ba wule rojme. Ngomba wo kusibiranna. E ma famia dia. Mon frère rete. Dogo. Kana danga an wele kursi mare an wele tribunal la ami jabi ne yɛrɛ bolo ko kosɛbɛ don ja balimakɛlɛ don an ka taa fɛ basi tɛ jamana in kɔnɔ yan ni ko ma girin de i bɛ siran ne sogo toro ne tɛ siran hali jinɛ ɲɛ ko n'i yɛrɛ ko tigɛ an ka taa fɛ Awa wa kɛmɛ wa 50 wa kɛmɛ wa 50 dɛ sabula bi ko palche la mena mun na awar ma di ni y'a sɔrɔ i kelen ko wa kɛmɛ wa 50 ne minɛ ka bitigi da yɛlɛ wallahi aji ka datugu dɛ Allahu akbar ni fana man na sugu jumɛn Allahu akbar c'est-à-dire que il te fait ka mɔgɔ mun ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔ Kajawara de b'a to yen n'olu de ɲɔgɔn dɔn nka o sɔn ka nɔgɔn i komi ne tɛ ka don so kɔnɔ nka n bɛna taali daminɛ tile 2 in na pour que ka n tɛgɛ da ni kisɛ in kan Dutigi ni sɔgɔma, barikaden ni sɔgɔma, duwawuden ni sɔgɔma. Karamɔgɔkɛ min n'a kɛra karamɔgɔ ladiri ye, n'a bɛ Ala dɔn, a bɛ kira dɔn, karamɔgɔ wɛzɛn. Karamɔgɔkɛ min ye anw bila sira ɲuman kan, karamɔgɔkɛ min ko k'an ka jɛnɛya to yen, ko Alahu Taala ko ɲangata belebele bɛ jɛnɛya la, karamɔgɔ wɛzɛn. Kori baasi t'i la. Alhamdulillah. Aba. Série. Iga kene. Alhamdulillah. Autorité. Tabarakallah. Alhamdulillah. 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 Tabarakallah. Ba. Karamɔgɔ wɛzɛn. Wagati bɛɛ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. O ye tiɲɛ. I y'a ye tuma dɔ la ne mana na dɔrɔn a bɛ fɔ k'e bɔra. Wallahi o ye tiɲɛ ko Série. Alhamdulillah. Ayiwa i tun ye wele bila n ma dɛ. Awɔ Série n tun y'i wele. N tun y'i wele ko ba dɔ la. Kuran ma juguya. Bon Ala mana min kɛ wagati min na o de ka ɲi. O ye tiɲɛ. Kunu
ne bɔra n ka ci la n nana sɔrɔ Orokia y'a ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ wa n ma taga yɔrɔ foyi dɔn a la. karamɔgɔ Wɛnzɛn o ko kan ka ɲaɲini. I welela o kun de la o. Ayiwa n y'a faamu nin ko in ye dabaliban ko ye dɛ. I ma ko in ta yɔrɔ sɔrɔ n fari la sa dɛ. I kɔni bɛ ne karamɔgɔ Wɛnzɛn dɔn nka n'i y'a f'i ye depuis Orokia taara fo sisan ne b'a la ka wele a ka telefɔni tɛ ka don wa n ye mɔgɔ bila ka tugu fɛ yen somɔgɔw ko ma k'u m'a ye o bɛ se ka kɛ cogo di. karamɔgɔ Wɛnzɛn i ye maaba de wa i ye jamatigi ye. Maaba tɔgɔ cɛ ma gunɛ surtout muso ka ku la. Ne kɔni hakili la i ka tɔgɔ makara i yɛrɛ k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ i ka wuli i ka taa se a somɔgɔw ma a ka ɲɔgɔn faamu adamadenya la o de y'a kɛcogo ye. Sare. Naam. Ne ko ten n y'o fana faamu. Sinon ne kun ka nin kuma tɛ ne kun sin tɛ se yen. O diyara n ye. Bari nin tɛ se ka kɛ fiyewu ko balimaw tɛ dɔ kalama la. Tiɲɛ. Nka ko nɔgɔyara. A diyara n ye. N bɛ sira de ma n ye faamu. N'Ala sɔnna. Inshallah. Karamɔgɔ Wɛnzɛn o diyara n ye. Inshallah. Ne bɛ siran ɲɛ. Baasi tɛ. Alhamdulillah.